ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye juillet kalo tile 3 san 2024 an b'a aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Jani.ml FM ale sugandila k'aw ka kibaruyaw k'olu sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔw la. Ɲɔnɔ mara la arajo Gambia ka Ndenbugukaw fɛ yen min ye arajo bale ye Yanfoyi la, Manakotokaw fɛ yen ale ni Kucala ka taa se arajo Abama Yuwaru. An bɛ olu fo sɔgɔmada in na, an tɛ ɲinɛ Santorokaw ka Santoro FM kɔ, Aba n'a ka maaw k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma. Bi sɔgɔmada in na Sedubile ale ye usine belebeleba min dayɛlɛ k'a tɔgɔ da a yɛrɛ la, a ba a n'a fa o Kurumokarili Sanankɔrɔbakaw fɛ yen. An yɛrɛ tɛ yɔrɔ dɔ ɲini Sanankɔrɔba ye min ka fɛn dɛ, maa mana wuli Sanankɔrɔba. Sedubile ale ye min kɛ, a ka panneau solaire a ka usine b'a a mago bɔ a la k'a tɔ to k'u bɛna a tɔ feere. Mali ale ni Chine ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka gun kan. Chine sɔrasi 7 tun bɛ baara la, san 1 ani kalo 6 baara bannen. Kunungo Sajo ale ye jala dɔ d'u ma, o jaladi kɛra cogo min an na ɲɛfɔli kɛ o la. An ka MSA maaw ka kɛlɛbolo ɲɛmaa dɔ ale fatura Gawokaw fɛ yen, Bamanciwale kɛbaa dɔ kɔni mugu ci a la. Baɲangara ko min ye furusiri dɔ o balila k'a sababuya kɛ bingalikɛlaw ye, Jumbomokaw olu fɛ yen. EID ale ta ko 28 labɛnw bɛ sen na. Sikasokaw ko Salongo k'olu ye sɛbɛn min don o bɛ se 64 ma. Bafula bɛ sɛnɛkɛlaw kamana guwan bɛ ko sanji k'a ti ka ye hali bi. Mali b'a fɛ ka charte kura sigi sen kan min bɛna na ni bɛn ni kelenya ye. CNT Cour constitutionnelle mɔgɔw y'u yamaruya, u tun ye sɛbɛn min bila ka taa n'a kuma kun cayara ta k'u ye hakɛw suma ka k'u yɛrɛ kun, u ka nafaw n'u ka jɔyɔrɔw kama ko ka tɛmɛ ni baara ye. Cour constitutionnelle ale ko ten, sɛbɛn lajɛlen ko kura. Nin y'an don ka ye sɔgɔma in na, sɔɔni sisan an bɛna n'a bɛɛ lajɛlen walawala aw ye. Amara ɲɛ ka di kewuyara cogo o cogo, a jatigila o ye kɔlɔsilikɛbaa ka so ye. Ko to ɲɔgɔn ta la o bi Karatabugu mɛn si la, bɛɛ lajɛlen b'a dɔ bi k'a fɔ ko ni maa min bolila ka t'i dogo tigaforo la, e na kɛ cɛ sonsorilen ye. Sɔgɔma in na an bɛna kuma bɛnko de kan. Depuis Mali bisimilayi fo kana se arahamani ma, Mali ɲɛmaa mana an ka jamana in kɔnɔ min b'a fɔ k'an ka bɛn, an ka sigi, an ka fɔ. Nka mun bɛ anw ka bɛn gɛlɛya, mun y'a to anw ni maa minnu bɛ sigi ka kuma tuma o tuma a ti ɲɛ. N'i y'a jateminɛ Baba Modibo Keyita ka waati hakili la k'a fɔ fɛɛrɛw caman kun tigɛra, fɛɛrɛ minnu tun ye dorogoliw kɛ min ye an ka wolomasiri taba ɲɛmaabaw ye, olu ye baara caman k'a hukumu kɔnɔna na. Ka na se Musa Tarawele tile ma min ye furancɛla fanga ye transition na, Amadu Tumani Ture ninnu, ka na se Alpha ma, Ibrahim Boubacar Keyita, Jɔnkunda transition kɔnɔna na ale ni Amadu Aya Sanogo, fo ka na se Bandaw ma ale ni bibi na Colonel Asimi Goita. Amara n'a ka di ni Asimi bɔra la ani Bandaw, a fɔ dɛ ko a bɛɛ lajɛlen n'a tɔgɔla accord de tun bɛ yen koyi. Tamara Sɛtikaw fɛ yen ni yenkun ɲini ka na kɛ an sigiyɔrɔ ye yaasa bɛn ka se ka kɛ. Amara anw ye kɔlɔsili min kɛ, anw bɛ taa bɛn ɲini, maa minnu bɛ don anw kɔkɔrɔ k'olu ka se ka kɛ anw ka bɛn sinsinbaa ye, olu caman bɛ yen a sumalen anw fɛ yan o man di olu ye.
n'i ye an ka akɔriw bɛɛ lajɛlen ta k'u fɛsɛfɛsɛ k'u lajɛ maa min b'a kɔkɔrɔma don ka caya f'a dɔw tɔgɔ bɛ da jamana na an kana sira kuma ɲɛ o ye Alizeri ye mun bɛ Alizeri bila nin na sabula maa minnu bɛ yen n'olu ɲɔngo bɛ anw fɛ yan n'o ye burudamɛw ye u b'a fɔ olu ma ko kabiliw wa n t'a dɔn jumɛnw olu ka wuli ka jɔ n'u ka hakɛ ɲini ka se ka fagoba o la ka yɔrɔ yira u la o de kɛ kun ye olu bɛ don kuma caman kɔsa in na nafasɔrɔ sirako nana don a la sabula a nana fɔ Alizeri ye sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw fɛ ani kɔlɔsilikɛla dɔw ani maa mafalen dɔw pétrole ko kan ko pétrole min bɛ Alizerikaw fɛ yen ko a na woyo ka taa Mali la o nɔgɔnin fɛ hakilila a waati pétrole dingɛ ka dɔgɔ Mali kɔnɔ ni Alizeri pétrole bɔ société tuma na mun tɔnɔmadali daminɛ k'u san k'u bila yen yanni a bɔ waati cɛ farabugu filɛ nin ye farabugu in kɔrɔ ti fɔ maa caman ye a sigilen no pétrole dingɛ de da la ni haw hakili b'a la waati jan ka Faransi to ya kuma min na bɔ a tan ni fila fili la kɛlɛ o kɛlɛ mana kɛ yen fan fɛ u bɛ boli ka yen laminiw sɛgɛrɛ ka taa ko jateminɛ parce que kɛlɛ ninnu na amara min ti fɔ maaw ye ni kɛlɛ b'i fɛ yen a bila i kun na ko min ye marafa feerelaw ka sugu bɛ yen dumuni feerelaw ka sugu bɛ yen kisɛ feerelaw ka sugu bɛ yen teni feerelaw ka sugu bɛ yen arangɛsi feerelaw ka sugu bɛ yen hali adamaden farikolo fanw n'a bɛ fɔ ma ko maanifin i dusukun ni fɛnw n'i fatura u mago bɛ se ninnu ma nin bɛɛ de bɛ kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛ kuma ka ca dɛ n'o o gun sera ka sigi e fɛ yen e namugula sogolama don u bolo u mana min fɛ n'o tɛ mun ka nɔgɔ nin ko in na maa nana anw fɛ yan fali min dara anw ka sɔrɔdaso kan a dara jumɛn kan depuis yen i kan k'a dɔn k'a fɔ ko bi sen na Modibo tile la anw kun tɛ yan dɛ an ka cɛkɔrɔbaw ye min fɔ an ye sɔrɔdasiw tun y'u jɔ u jɔyɔrɔ a waati lamaga caman tun kɛra a waati nka diɲɛlatigɛ ko o ko n'i y'a kɛ i bɛ fili ye a la sabula kabila minnu taara k'olu bila sanfɛ Modibo Keyita fɛ olu kun tɛ fangabatigiw ye sigiyɔrɔw la nka a kɛra u ka kalan an'u ka fangatigiw nɔfɛ ko o y'a to olu ye sanw sɔrɔ majɛ nana ye baara la mun na n'i ye anw ka kɔrɔnfɛla kɛlɛ o kɛlɛ ta a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn o fɛn n'o bɛ n'o ye tasuma mɛnɛ anw fɛ yan a bɛ daminɛ Menaka de ni Menaka attaquera ka dili don kilomɛtiri min bɛ o ni Kidali cɛ Kidali kɔnɔmaw ni Menakakaw u b'u bolo di ɲɔgɔn ma jɛkulu minnu bɛ yen kabila minnu bɛ yen n'olu b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ olu ma ko ka kuma u fɛ n'i y'u ta k'u lajɛ tiɲɛ don burudamɛw ka dɔgɔ nka olu fana ka dɔgɔ n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye i b'an ka kalataw ta k'u lajɛ dɔrɔn Kidali dugu kɔnɔ député kelen min bɛ ta yen a tɛ bɔ o kabila la kabila mun ka jama ka ca olu de bɛ se sɔrɔ kuma caman tiɲɛ don ala barika la o fɔnko ɲɔgɔnkɔ o barika ma bonya anw fɛ yan an ka kabila kow la mais mun nana ye jamana min bɛ don anw kɔkɔrɔ n'o ye Alizeri ye ale bɛ kabila min fɛ a bɛ fɛ min ka bila sanfɛ a bɛ fɛ min ka se sɔrɔ kuma o tuma a bɛ fɔ ko ka kuma kɛ o de fɛ hali tile fila in na Alizerikaw fɛ yen u bɛ ka jɛkulu kura labɛn tuguni k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ ni minnu ye ka ɲɛsin an ka jamana ma u bɛ labɛn kura la tuguni sabula u y'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko min ye accord d'Alger ye anw bɔra o kɔnɔna na an y'o fili an kɔ kan o nisɔngoya min bɛ u la o dusumakasa min b'u la u b'a fɛ ka na balawu dɔ wɛrɛ wuli tuguni fo diyagoya a ka fɔ ko Mali ni nin tigilamaw ka kuma c'est pourquoi ɲɛmaw ye ko ninnu caman fɛsɛfɛsɛ k'u faamu n'i ye maa caman ɲininka u b'a fɔ ko minisiri Wage k'a ti baara la an ka nin ko in bɛɛ ta k'a jateminɛ minisiri Wage de y'a baara bɛɛ kɛ nka a ti kuma de a duguma kɛlɛ accord kɔnɔna na ka accord walaga k'a tiɲɛ k'a kɛ nafa t'a la ka se ka maaw jamana ka nafa bɛ mun na k'o sigi sen kan Wage de y'a baara kɛ tile fila in na
Asiminga san saba fangata hukumu kɔnɔna u ye ministre bla k'u ka ɲɛfɔli kɛ u ye waliya minnu kɛ u ka ministre so kɔnɔna n t'a dɔn ni aw ye Wage ta lajɛ a y'a kuma bɛɛ fɔ tubabukan na accord kɔnɔna na gɛlɛya minnu sɔrɔla baara minnu kɛra majɛ minnu yera fɛn minnu sera ka kɛ degun minnu sɔrɔla fɛn minnu da yirala mɔgɔ ninnu na fo ka taa se Kidali kɛlɛ waati ma Wage y'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ nka ne jiginn'u la min na u y'a kuma bɛɛ fɔ tubabukan na o ye kelen filanan ye mun ye u y'a di ORTM dɔrɔn de ma a kuma kɛra ko a tɛmɛna ten ni maa min ma i sigi a don k'a lajɛ i t'a dɔn nka o kuma in an b'a ɲini ministre Wage fɛ a ka kunnafonidilaw wele a ye min fɔ Asimi ka san saba la a k'a lakali u ye mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ ka baara min kɛ a tɛ yala yala fu la a tɛ taama fu la a bɛ ka baara yɛrɛ de kɛ min kun ka fisa an ka jamana ma waati dɔ la bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ Wage bɔra Kidali président tilara ka Moroko ne bila ka taa o kun kɛ kun ye élection ka se ka kɛ parce que olu bolo ko jɛkulu ninnu sɔrɔdasi ninnu bɛ yen ten u tɛ ɲɔgɔn kalama o de kɛlen don mɔgɔ caman ka fili ye bi c'est pourquoi bi mun bɛ ka laɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ o de ye sisan komi accord bɔra yen fɛn de bɛ ɲini min bɛ bila a nɔ na o don ko Sogel ni ministre de la sécurité u ye baara dɔ sigi sen kan min ye cadre min kun sigilen don ka sécurité ko lakana ko k'an ka jamana kɔnɔ k'o jateminɛli baaraw kɛ o ko bɛ sen na filanan ye mun ye nin ko bɛɛ tɛ taa maa mun kɔ o ye jamanadenw yɛrɛ ye o ye kabilaw ye o ye dugutigiw ye o ye kintigiw ye olu fana da bɛ se ka don kuma in na cogo min o fɛɛrɛ fana ka tigɛ sɛbɛn ka kɛ sɛbɛn min b'a to n'o bɛ se ka sigi sen kan o baara min ye colonel Asimi Goita ye a y'o de ta ko kura tuguni ka di Usman Isufi Mayiga ma ani ka maa 46 fara ale kan u ka se ka baara in kɛ n'a bɛ fɔ ma ko charte pour la paix et la réconciliation au Mali baara in a fɔra ko tile 15 ka ɲɛbila sɛbɛn kɛ nka ɲininiw fɛ u tɛ ka tɛmɛ kalo 2 kan musaka min kan ka d'u ma a bɛ bɔ jamana kun wa ɲininiw n'u fɛ fana baara in a ka se ka kɛ maaw k'u yɛrɛ sɔrɔ a la bɛn ni kelenya banni na faranfasiya kana bɔ a la maliyɛnw bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ maa mafalen minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ olu ma ko experts olu dɔw donna a la yaasa a baara ka se ka kɛ kuntilenna ye kuntilenna min ni jamanadenw b'o laɲini sabula n'i ye Baba Dakɔnɔ ye jɛkulu min na ka Birema Eli y'a la ka Gawusu Darabo y'a kɔnɔ ka Aminata Dramani y'a kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko hakilina dɔ ɲinitɔ don min ka surun kosɛbɛ jamanadenw fanba ka miirinaw la sabula olu mɔgɔw ye caman kɛ jamanadenw fan fɛ nka tɔ minnu b'a la an b'a fɔ k'u tɛna na baara kɛ dɛ u bɛna na baara kɛ bɛɛ lajɛlen ni jeniyɔrɔ de don nka min ye miirinaba min bɛ yen baara in ni sɛbɛn in kan ka kɛ o hukumu min kɔnɔna na o baara o kɔni laɲiniw jamanakuntigi ale y'o f'u ɲɛna o de la sɔgɔmada in na an k'an bɛ segin nin kan ka nin fɔ mɔgɔw ye u k'a dɔn k'a fɔ anw ka accords an ka bɛn sɛbɛnw fɛn minnu tun bɛ kɛ Algérie fɛ yen a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ sabula maa minnu bɛ yen ni olu ye niyɔrɔbaw ye maa minnu bɛ yen ni kabilaw bɛ olu bolo maa minnu bɛ yen n'olu jama ka ca olu tun tɛ lamɛn u tɛ don a la u kun kɛlen don bolokɛrɛfɛ kumaw ye maa minnu bɛ ta k'u yanga k'u sinsin k'u kɔrɔta olu i bɛ taa sɔrɔ u jama man ca hali bi an filɛ min na nin a kuma fɔ an ɲɛna ko Kidali bɛ bolila de a bɛ cogo di bi Baki ma kɛ Kidali ɲina Selincinin ni Seliba a ma kɛ Kidali ɲina baara minnu bɛ yen bi n'o bɛ ka kɛ Kidali bɛɛ lajɛlen ɲɛ t'o la Kidali ko tɛ o Kidali ko tɛ a ye yan d'anw ma an k'anw sigi k'a mara cogo min ka di an n'an dɛmɛbagaw ye o ko de bɛ sen na ni maa min b'a faamu dɔrɔn i b'a bɛɛ jɛ wa min ye dugujukɔrɔ nafa minnu bɛ o yɔrɔ ninnu na o kɛlɛw de fana bɛ sen na fo kana se fo Segu mara la Farabugu n'i y'a tɔgɔ mɛn kana bila i kunna ko malo ni fɛn sɛnɛyɔrɔ dɔrɔn don dɛ Farabugu sigilen don pétrole dingɛ kan i b'a dɔn kɔni diɲɛ fara lahara kan Mali tɔgɔla sɛbɛn fosi tɛ min tɛ Faransi bolo an ka dugujukɔrɔ nafa kungun n'a ɲɛɲɛ k'a bɛɛ dajɛ k'a ban pewu o de la tile 2 nan an y'a mɛn
ko président min na mɔgɔ ma falen dɔw sigi yaasa Mali yɛrɛ ka kuntilenna ko Mali ka kobaw jateminɛw ka to ka fanga bilasira ni sɛbɛn ɲɛnɛmaw ye olu bɛna sigi sen kan k'an ka sɔrɔ dɔn an ka kalanko kuntilennaw an ka adamadenya an yɛrɛ b'a fɛ ka taa sira minnu fɛ o mɔgɔw fana bɛna sigi sen kan jamana in sɛgɛnna de an ye dɔ kɛ munumunu ni taa ni ka segin la i bɛ Modibo ta a ma dɔwɛrɛ fɔ ko bɛn i bɛ Musa ta a ma dɔwɛrɛ fɔ ko bɛn i bɛ ATT ta ka IBK ta ninnu bɛɛ lajɛlen ko bɛn nka mun b'a gɛlɛya an bɛɛ y'an dulon maa kelen min na n'o ye Alizeri ye o de la zen sɛbɛn min dilantɔ filɛ nin ye Amara anw kɔni bɛ dugawu kɛ u ka sɛbɛkɔrɔ dilan zen dɛ u kana taa maa ka garadiko kuma fɔ a kɔnɔ u kana t'u yɛrɛ bila ko wɛrɛ la minnu ɲininkali ma kɛ u la a fɔr'u ɲɛna mun bɛ se ka na ni bɛn ye an fɛ yan mun bɛ se ka na ni kelenya ye mun bɛ se k'a to maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ togodaw la fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ kinw kɔnɔ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ dugubaw kɔnɔ bɛn ni kelenya cɛ fɔ ni kan bɛ ka sigi sen kan sɛbɛn ka bɔ an yɛrɛ bɛɛ b'an yɛrɛ sɔrɔ sɛbɛn min na o de ɲinini don u fɛ u kana taa don politiki ko foyi la nin na yen tuguni u ye dɔ kɛ ka ban an y'o jaabi ye u kana segin o ɲɔgɔnna wɛrɛ kan tuguni o y'anw hakilina ye ka fɔ ɲɛmaaw ye ka fɔ a baarakɛbaw ye parce que bɛɛ bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ kan Sanankɔrɔbakaw fɛ yen jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ale taara ye min ye complexe agro-industriel Seydou Diogo Awa n'o ye an ka ndolatila Seydou Keita ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Seydou Bilen san 15 a y'o kɛ Egli ale ni ndolatan na min ye Seydou Bilen ye a ko nin waati na ko ale yɛrɛ sigilen don Dubayi kaw fɛ yen a n'a muso n'a den n'a a ba ka taa se a masurunamaw bɛɛ lajɛlen ma ko olu kɔni farala Dubayi kaw kan ko yen kɛra ale sigiyɔrɔ ye ko nka ale sigiyɔrɔ in na keba k'a y'a mɛn k'a fɔ ko balontan ko ale kɔni ka balontan banna pewu wari mun b'a bolo a bɛ se ka mun de kɛ ni a ye n'i ye nin kɛ dɔw ye komi n ye balontan fana bɛna balontan yɔrɔ dɔ dayɛlɛ walima n bɛ taa fɛn dɔ dayɛlɛ min ka surun farikolo ɲɛnajɛ la Seydou Bilen b'a dɔn ko an ka fédération man ɲi o n'i nana n'a ye fo k'i sa i t'i yɛlɛ première division na wa b'i ka joueur bɛ feere k'a ban i yɛrɛ sigilen ɲɛna i tɛ dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen sɔrɔ a la a y'i ta kɛ min ye dun ka fa sabatili kunun ko Asimi taara o de kɛnɛ kan min ye premier ministre Choguel tun bɛ yen Maliki Jaw ministre bɔgɔden ka taa se Mali lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu caman taara kɛnɛ kan Seydou Bilen ale de ye fɛn sigi sen kan n'o o ye SDA ye Seydou o ye ale yɛrɛ tɔgɔ ye Jogo o y'a fa tɔgɔ ye Awa o ye a ba tɔgɔ ye o saba de ye SDA in ye a sigilen don Sanankɔrɔbakaw fɛ yen taari 7 a bɛ o de kan min ye baara ye a bɛna o di maa 400 ɲɔgɔnna ma yɔrɔnin kelen minnu bɛ baara k'a kɔnɔna na maa 1000 olu bɛ se ka baara sɔrɔ ni usine in dayɛlɛla k'a sɔrɔ olu ta tɛ directement ye wari min donn'a la CFA wari miliyari 14 a y'o de don ka se ka usine in sigi sen kan colonel Asimi ale taara ka taa juru tigɛ ye min ye usine ye k'a labila ka tila ka kuma lase kunnafonidilaw ma an na tila ka o kuma olu latɛmɛ aw ko olu mɛn min ye kɛnɛ in kan ye a yira k'a fɔ ko Seydou ka usine a bɛ bolofara 6 ɲɔgɔnna a b'o o de baara kɛ bolofara fɔlɔ ye min ye o ye bagan dumuni ani turuto ye ka tulu k'o dilan min ye safinɛ dilanyɔrɔ ka taa se si n'o ye situlu ye o dilanyɔrɔ bɛ a la ka taa fara min ye ka budɔn mananama a b'a fɔ ma 20 litres budɔn ninnu k'olu ɲɔgɔnna k'olu dilan k'olu feere an ka jamana kɔnɔ tiɲɛna min ye baara in ye Seydou a ye maa caman wele ka taa kɛnɛ kan a yɛrɛ tɔma n'o ye Seydou Nantume o tun bɛ kɛnɛ in kan ye Sanankɔrɔba maire ale ko nin waleya in diyara ale ye kosɛbɛ nka min bɛna na diya ye ka tɛmɛ o bɛɛ kan o ye k'a fɔ u ye manœuvre ta cogo min na ka so in jɔ dɛ k'a baaraw kɛ k'a nɛgɛbaw doni ko sisan ko n'a sera a tulu dilanyɔrɔ n'a fɛn dilanyɔrɔw fana ma k'u kana ɲinɛ Sanankɔrɔba jeunesse kɔ dɛ k'u jija olu sen ka ye a ko la olu ka se ka baara sɔrɔ Sanankɔrɔbakaw olu dɔrɔn ma ɲinini kɛ siraba in kan ye ka bɔ yan ka se Sanankɔrɔba
maa minnu bɛ yen ni olu bɛ dɔ dɔn izini ko la n'olu delila ka nin baara ninnu kɛ olu nata serubilen yanni kɛnɛ in yɛrɛ ka sigi dugutigi tɛ yen sanakɔrɔba maaba tɛ yen alimami tɛ yen kafotigi tɛ yen kamalenkuntigi tɛ yen a ma woro tigɛ ka da fura la ka don minnu kan ka taa dugawu ɲini u fɛ yanni baara in ka daminɛ kɛnɛ ka ye maa caman ye laseli kɛ ka bonyamasegin ka ɲɛsin seedu ma sabula waleya in a diyar'u ye dugutigi yɛrɛ ko sa k'u k'u jija ko min ye seedu ye min kɛ ko tɔw ka ɲɔgɔnna kɛ perezidansi maaw olu ye video min caman an tɛ taa n'o ye fɔlɔ an ka taa n'o ye. Monsieur le Président, l'objectif flare kumene la saningana kanani projet nke Malila. Objectif pour le kunye oye pour que participer jamana ka développement na parce que il y a appel lancé malien fin febe se ka jamana deme beka na ka fara ikan pour que ka jamana deme aucun objectif follow objectif flana emi ala yɛrɛ tɔgɔ min di ne ma ani maliyɛnw ka bonya yan ani à l'extérieur mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ani nin projet yɛrɛ ampleur j'espère vraiment que inchallah ni ɲɔgɔnna caman bɛna kɛ mali kɔnɔna la pour que ka se ka emploi caman créer pour que mali yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka développement sɔrɔ parce que i y'a fɔ ko foyi t'an bolo ni mali tɛ. Et ça c'est vrai, il faut être en Bologna malite. Il y a fait que Kofela la Togo Togo. Ni a qui gagne jamana kono au Fénécain. Et j'espère que Malien Tchamamena CB fait en tout cas que ça soit à l'intérieur ici ou même à l'extérieur. Kana anga faranyokonga pour que Mali jo pour que Mali développer Monsieur le Président. Ala Mali tanye. Ala izini sangorota ala ke sababu nyumai Mali développement a chaya inshallah. Kapo bulangana bana entrepreneurial la ka usine kura créer mun b'a to jamanadenw ka dun ka fa u bɛ sabati cogo min na n'i y'a jateminɛ a ka nin usine kura n'a y'a sigi sen kan an hakili b'a la Kati a bɛ san damadɔni bɔ an ye wuli k'an bila maliyɛn bɛɛ ma an ka tunkarakɛw ko bɛɛ ka na bɛɛ se min k'o kɛ jamanajɔ la bɛɛ ni jɔyɔrɔ de don dɔw ta ye u b'a politiki baara kɛ dɔw ta ye olu bɛ a jago baara kɛ dɔw fana ta ye mun bɛ usine jɔ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don donc o welekan kɛlen bibi na ala barika la Seydou Keita a nana o weleli jaabi o jaabili kɛ ni nin usine kura in jɔli ni nin usine lajɛ bi jamanadenw bɛɛ ka laɲini min ye an ka san yɛrɛ kɔrɔ adamaden ni sigilen bɛ mɔgɔ wɛrɛ la a ka cogo don la i bɛ k'a sago la a ka kan bi an ka yɛrɛmahɔrɔnya in lakana dɔrɔn tɛ an bɛ yɛrɛmahɔrɔnya ɲini dumuni kunda o don ɲɛfɔ Sikaso an ka sɛnɛ kɛ mun b'a to an ka yɛrɛmahɔrɔnya an bɛ se k'o latigɛ tuguni an ka dun ka fa la n b'a dɔn bi Seydou y'o baara fan dɔ daminɛ ka ban a ye usine jɔ nin usine belebele sabula da kan mun ye an ka tuluko ye n'an ka taa tulu san jamana kɔ kan ale bɛ tulu a bɛ dilan an ka coton o grain de coton na ka tila k'a bayɛlɛma an fɛ yan ka tila k'a dun an fɛ ka tila k'a feere an fɛ yan donc o ye fɛnba ye fɛn mun vraiment o kan ka fo ka encourager
k'a fɔ vraiment k'a faso kanu na sabula daga ne bɛ nin usine bila faso kanu la ni nin musaka min b'a bolo a kun bɛ se ka taa kɛ jamana wɛrɛ la mais a kɛra cogo o cogo hadamaden fɛn min b'i ka du kɔnɔ o de ta ye gɛlɛya bɛna cogo o cogo mɔgɔ si tɛna wuli k'i bɛ bila k'i bɛ nin baara in juguya ou b'a tiɲɛ sabula daga an yɛrɛ ka jamana an yɛrɛ nafa a nafa b'an jamanadenw de kan donc hali bi k'a fɔ jamana o jamana kanu na hali bi k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ ɲɛna minnu bɛ kɔfɛ bɛɛ de n'i jɔyɔrɔ don jamana ko la bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don bi ale y'a jɔyɔrɔ yira an bɛ cikan bila tunga ka tɔ ma hali bi u fana k'u sera an b'a dɔn a ma nɔgɔn n'i bɛ jamana kɔ kan mais mun b'i ka jamana kɔnɔ o de ta ye komi bamananw ko mun b'i kɔnɔ o de ta ye hali bi an bɛ foli bila jamanadenw na u ka wuli ka na u kana an dɛmɛ nin baara la k'a fɔ Seydou Keita ɲɛna a y'a se kɛ jamana marabagaw fana b'a la cogo min u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na min b'a to a y'a ka musaka min don nin baara la a baara ka ɲɛ a ye a ka ɲɛ jamanadenw ye a ka ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ fana ye. Sanankɔrɔba an bɛ segin ka na Bamakɔ yan Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an bɛ taa CNT kɔnɔna na CNT ale tun ye laɲini kɛ k'a yira k'a fɔ ko olu bɛ musaka min ta n'o ye nafa minnu bɛ d'u ma ye ka taa fara u ka sɔrɔ wɛrɛw kan sara minnu bɛ kɛ u ye a n'a kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen ye ko k'a lajɛ sariya ka sigi a ko la yaasa kɔlɔlɔ kana bɔ u la n'u bolo bɔra baara in na sɛbɛn kun fɔlɔ kun bilara ka taga min ye cour constitutionnelle la olu y'a yira k'a fɔ ko majɛw tun bɛ a la a kuma cayara kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ hali kibaruya yɛrɛ ko wari min bɛ ka d'u ma k'a ka ca i ni jaw na ɲɔgɔn ye o a ko baara in k'u y'a lasegin CNT ma u ka segin k'a larawuli tuguni o de kɛlen sa min ye cour constitutionnelle ye a ye yamaruya d'u ma k'a fɔ ko a kɛra sariya ye min ye CNT mɔgɔw ka hakɛw u bɛ na kɛ min ye u ka sɔrɔ bɛ na kɛ min ye minnu kan ka d'u ma o bɛɛ lajɛlen dantigɛlen don sariya in kɔnɔ sariya min bi ni cour constitutionnelle y'a yira k'a fɔ ko a n'an ka sariya sunba k'u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'Ala sɔnn'a ma an na Amadu Albert wele kɔnɔna in na ye joli bɛ ka d'u ma ye musaka ko bɛ cogo di indemnité ni avantage ko bɛ cogo di yaasa an ka se ka a ɲɛdɔn kosɛbɛ maaw yɛrɛ fana ka se ka faamuyali kɛ a ko la. Mali ale ni Sini jamana olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wolomasiri tabaw ka gun kan Sini ale tun ye a ka maa 7 bila ka na o kana se ka Mali dɛmɛ nin waati in na sɔrɔsiya gun kan kunnafoni di minnu bɛ kɛ sa n'o ye kunnafoni sanumanw ye olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Siniwa sɔrɔsi 7 in kɔni nana ka na u ka baara kɛ san 1 ani kalo 6 o baara kuncɛlen yanni maakɔrɔw ka bila ka na u nɔ na sa u taatɔ Colonel Elhaji Sajo Kamara ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko u kana u ka lajɛ kɛ lajɛ in kɛnɛ kan sa Chine attaché de défense o tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Zun Tun ye ale fana kɛrɛfɛ sa minisiriso maa bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen maa minnu yɛrɛ tun bɛ yen sa ni jala tun kan ka di olu ma Mali tɔgɔ la olu fana tun b'a kɛnɛ kan n'o ye sɔrɔsi 7 in ye médaille de chevalier de l'ordre national o b'a la à titre étranger ale ni o dira officier ma médaille de mérite national avec effigie Lion debout o bɛ a la n'o ye waraba jɔlen ye min ye sous-officier ye o dira olu ma maa ninnu kɛlen k'u ka minɛn u ka nin jala ninnu sɔrɔ colonel u ka kuma lasela n'o colonel Wang Pingwen ye ale fana ye kuma ta a ko k'u bɛ Mali jamana fo k'a waleɲuman dɔn ko nin waleya ye nin waati na min ye Mali sɔrɔsiw ye u ka wuli ka jɔ n'u ka basigi n'u ka wuli ka se min bɛ ka kɛ kɛnɛ kan bi ko tiɲɛ na ko faso ko a kumabɔli baara don k'olu yɛrɛ ye min ye u b'o fo jamanakuntigi k'ale fana fo ka taa se minisiri Sajo ma Sajo a yɛrɛ kuma ta a ko Mali ni Sini ka bolo ni ɲɔgɔnma tɛ bila ko ye dɛ o kɛ bɛ diɲɛ bisimila ye ko o ma daminɛ olu la ale yɛrɛ nisɔndiyalen don fana min ye nin Siniwa ninnu ye o sera ka na nin baaraba in kɛ an fɛ yan min ye an ka sɔrɔsiw ka minɛn minnu bɛ kɛ ka lamɛnni kɛ n'o ye télécommunication ye k'olu dɛmɛ o baara la u kun nakun kun ye san 1 ye nka kalo 6 o farala ka yaasa u ka se ka mɔnɔbɔ kɛ yanni jɛkulu kura ka na Mali ni Sini bolo ni ɲɔgɔnma siraw ka ca kosɛbɛ wolomasiri tabaw ka sira kɔni fɛ min ye instructeur ninnu ye sa n'olu taara
kura wɛrɛw olu kan ka segi ka na jamanakuntigi tɔgɔ la sa Sadio kɔni y'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye baara min kɛ ani olu Mali sɔrɔdasiw ye baara min kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a y'a to fɛn caman bɛ yen bi sɔrɔdasiw bɛ se k'u jɔnyɔrɔ fi o la kunnafoniko la Sini ni Mali ko n'Ala sɔnn'a ma k'a kɛlen don bolodi ɲɔgɔnma min ye ko bɛɛ lajɛlen ka nafa bɛ sɔrɔ a la Sadio y'o fɔ yanni u ka taa ji min o daminɛ Gao kan kɔnɔna na Lieutenant Ousmane Dabitao u ye jɔyɔrɔ da ale ma régiment de blindés min bɛ yen sa n'o ye 14e régiment de blindés u y'o ɲɛmaaya di ale ma baara in kɛra Gao kan kɔnɔna na maa min bɛ yen sa n'o tun bɛ blindés kunna n'o o ye Bembe Traoré ye ale y'a jɔyɔrɔ bila ka di Lieutenant colonel Ousmane Dabitao ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kunun Gao kan kɔnɔna na n'o ye sɔrɔdasiw ka kan ye cérémonie a ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye commandant de poste inter-armes de théâtre opération Maliko ye général de brigade Daouda Traoré ale fana kɛrɛfɛ sa maa ma falen sɔrɔdasi kunda olu fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan min ye wolomasiri tabaw ka zone 3 n'o o ye minnu bɛ pankuruko kunna colonel Alou Kulubali ale tun bɛ yen secteur numéro 1 Maliko n'o ye colonel Ibrahima Samassa ye o fana tun b'a kɛnɛ kan finitigi minnu bɛ ani finitigi dankanw na anw lakuru an bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan kebatifaw ŋɔ koyi ŋo ne nin banna ŋo an bɛ réparer corps de kɛ ko de b'a ɲɛdɔn dɛ min ye commandant kura ye n'o bilala blindés kunna sa lieutenant colonel Ousmane Dabitao ko n'i ye a ta k'a jateminɛ EMIA ko o promotion 32 o maa de don Kulukorokaw olu fɛ yen a bɔlen kɔ o la sa u y'a bila san 2021 k'a bila ka taa Menakakaw fɛ yen 140 n'o ye 144 escadron ka reconnaissance kɛ a kun y'o peloton ɲɛmaa ye a bɔr'o la sa san 2023 o tɛ salo ye sa a tun bɛ Gundamukaw fɛ yen commandant de compagnie adjoint ya la yaasa ka se ka jateminɛ kɛ min ye bolofara min tun bɛ n'o ye 61 na régiment mixte a tun bɛ o ka bilaliw la sen ka Zetia Debo o tɔgɔ la secteur 3 la k'a daminɛ sa san 2015 ka na se san 2017 ma a kɛra karamɔgɔ ye école inter-armes de Kulukoro la n'o ye EMIA yɛrɛ ye a kun ka baaraw ɲɛsinnen don min ma sa o ye sous-chef ye ka taa se baaraw kɛcogo ma a tilara ka t'o fana kɛ état-major ale kɔnɔna na san 2021 u ye a kɛ coordinateur ye opération kɛlɛtigi o secteur 4 ni 5 la ka tila ka kɛ officier de conduite PCA centre Sevare k'a bila o kunna a segira ka na ko kura tuguni ka tila ka na o ɲɛmaaya kelen in fana kɛ tuguni ka tila ka bɔ o bɛɛ lajɛlen na ka segin ka na sa san 2021 ka na se san 2024 ma a kun bɛ Kulukorokaw fɛ salongo a kun bɛ yen EMIA sorti la muru tun b'ale de bolo ka cérémonie bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan lieutenant colonel Ousmane Dabitao k'a ye jɔyɔrɔ minnu se a n'a ye kalan minnu kɛ sa a ye kalan kɛ EMIA la Kulukoro a tilalen EMIA kalan na tuma min na a taara dɔ fara a ka dɔnniya kan Sinikaw fɛ yen ka bɔ yen ka taa min a ka kapitɛniya kalan kɛ Alimanikaw fɛ yen min ye kalanw bɛɛ lajɛlen la sanayɛlɛ kalan sa a taar'o kɛ Camerounkaw fɛ yen a bɔlen kɔ Camerounkaw de fɛ yen sa a commandant de régiment ma nana jamana in kɔnɔ yan sa ka sɔrɔ ka na baaraw daminɛ bi maa min filɛ nin n'a bilara nin nɔ na ko a bilalen don min nɔ na sa n'o ye Bembe Traoré k'o ye min kɛ o ye baara min sigi sen kan o ye nisɔndiya min to yen baara kɛcogo ɲuman min to yen fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ ko ni fɛnw bɛɛ lajɛlen ma san 2 tɛmɛnen na régiment kunna ko a ɲininen don n'u Ousmane Dabitao fɛ a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la yaasa baara ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Gao ale kan kɔnɔna na espace d'interpellation n'o ye EID ye o ta ko 28 labɛnw bɛ sen na o senfɛ sa a bolofara min bɛ Sikasokaw fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko salon ko min ye sɛbɛn 499 k'o de kɔni kun donna Sikaso ta tun ye 64 y'a la o 64 kɔni min bɔra Sikaso sa 12 bɛ yen olu lafilila ko maga tɛ se ka kɛ olu la 4 taara ko olu kun ka kalan 1 bɛ yen o bɔra la pewu min ye 47 ye sa olu kɔni ko jaabi na di olu ma Sikaso EID tɔgɔla bolofara min bɛ yen sa ale ye nin kibaruya ninnu di sabula min ye EID sɛbɛnw donni o daminɛna n'o ye tako 28 ye o labɛnw olu bɛ sen na Gawokaw fɛ yen MSA ɲɛmaaba dɔ ale kɔni marifa cira ale la koyi min ye Ismael ye Agi ye ko ale kɔni fatura u y'a jira sa k'a fɔ ko a waleya in kɔni kɛra Gao douane o kɛrɛfɛla la maaw y'a jira k'a fɔ ko min ye maa mafalen ye n'ale jɔyɔrɔ kun ka bɔ MSA kɔnɔna na
ko amadon tuga shira ma misra ka ke wolo masiri tabaw ko ni girina kana u ya ira ka ko sege segelu da lendo ya saka seka do ma mi abone anina dugu min be jimbo no ka fe ni alebe du kombo o konna na banyangara ka fe ni kalo entle folo jakulu marafatigi la ko do mal do sero ka fola ulu kon tarabi maw kane kuye muguchi mi nye dugu de unye ko ya soro lu ko no me konyo de la konyo insa angon vregera nyana sawo zame bo wati ere koni ku na kana ani zame bela jide do nyana ananga sonorisation minaw fo fe be ku ya mbeke kan be ba de dasi kan angari nyana nga wale an senfe ko ya soro fana mi nye teguru ka olu fe bimu kara yi fana commune konna na ala bela jide du ko mo kawye ko yora nyere ko me ka langolo ya bi mi nye bayangara konyo nye ko maw ko ni ma ni ma to ala sanga amugura de ya nga zame takata nae asugo hana asugo ko ngado be nunu na ko Colonel Major Sulemani ya fo o do dirba ka fena ko bi ko ngado bulawo o ga bingali modeli nye ko ngo bingali de sanga o fe zombelebele ba wolonvla muntu ngalo nga suni tletike maula tege dara uluka kuna siningo miye sam police so ye ale koni ma wolonvla mine ma nunu sa ko uludo koni kun tegete biga wuli bingali o bingali miye marafa obubolo sonzolo bubolo be janda maunye uminele memunu yorubolo sa oye moto woro yi ale ni pistolet automatique min dlano no farafin dlanina ana cartouche nani no oye 9 mm ani bolola fenwaro ko ne ala sonama ni ma wolonvla no lu kungalo ga sangaw degu ko ulu nata sa ka tu unye fo procureur ale nyekoro ni mamun ma faka nga kuna fonu bela jelen soro ki to sansa ibe arajo santoro iba aleta kale ki tamanyo yin sangaw fe ina nga kuna fonu soro kabi samia daminena kono no gwa obe bafla be kaula ko lu ma sansoro ina fo bala yini tugomi senekala munumbe sa ulu koni jorona ke seru maiga sijo tamani safe aleko ko ulu koni sigile no saka doma kono de ke ko wati yelema kololo de beka bolulu ka bi kule da kumwe ku niso jaka ko afara ko sanji babina ko anake ko san akoni amadam na ka kulu sagoi ko jouer na time no en flan jouer kalolo nani ko salo ko oya o karolu ka samia dongma no ka danike wati ko nyina no kulu kun sango me ulu ku la ka baraw bela jinenge ka ba nga bi jorona mbe ula ubeka siga no ya soro sanji bina na don adon to korola bamako ya tulizi ni oye boisson dumambaye alebe sawo sa nyamancheke sa minye bita nyangiye ale na ka mawo ko uye abara no yu ka caravan hivernage ka nyamaun peche ka bo bamako kona na ku ya bara odamne dimashino ni kalo ntle mugani koronton ko anato sena sa fo jouer kalo tle bisaba ko mi wale ya nye ku nyeta na de bina na Kenya mai ba mako konna na hoyi karavani atako sabana wantaro nani na de niye ni ala sona ma mi tulizi mauye anu wele kanu sigi jagarja kene kaya farkolo nyina jago ta nasrala sa demsenu munu be nulu kan ata Jeux Olympiques la unu na nga bolondana munu be sa nulu shi ko ni man se sa mugama ulu tube bariya dulatra kunu kalabala ka ofe mi nye U23 yokule fla ani fuga U20 na kibaria anya soro kabo mi nye mamun be no oluka suru demsenu na kosebe coupe d'Europe la sa kunungo Pays-Bas ale saba ani fuke Urumanina Turquie ale se soro Autriche ka fla ani kele quart de finalu ulubulo da togo fleniye jumado ni ala sonama ni kalo entre duru Allemagne Espagne ulube nyon soro nega kayeta ani segi France ani Portugal obeke nega kaya mugani kele sibirido jumado sibirido sa no e kalot le woro e Angleterre aleni Suisse be nyon soro nega kayeta ni segi Pays-Bas aleni Turquie ulube nyon soro nega kanye muga ani kele kanga radio partenaire bela jelen fo munu sogalono ana malikona ana koka Seydou Sangare dugutigi no oye chef de village coordinateur ama foka walumando sori kemeso maraka samake colonel Cyril Lamine Traoré bamana ezo konna na seuka ofi miye boina babiye menaka ka fana foka walumando madame Sal Jaba Sidibe ka fo colonel Asaba Diallo kanga folibe sama Siriman Bachili kama foka walumando ka bayba fo mairie district konna na France ka sa mi abla nyagati Ibrahim Tungara katase ka su Traoré ma États-Unis ka u ana antenne ina sori sakoko
Isa Konate ka taa se Lucas Dakano ma Mohamed Lamine Kokaina ale ni Moussa Traoré Bill Oyo le gouverneur Dakarkaw fe Papis ale ni Ibrahim Sako ame olu fo Amara Nun Keita ale bolo tun bɛ choix kɛlɛ la min ye Keba Jalo ye ale ye jaw ɲini ka d'a ma an b'a fɔ sa ko k'an bɛn nɛgɛ kaɲɛ 18 kiri jɔnni bɛ kiri la bi muso in ne ko a den d'a ma na min ye sefa wari miliyɔn 150 ni saba bila a den kalo 5 ka compte dayɛlɛ ka bila a den t'a ma na an tɛ den ɲini a ka compte falen don dɛ foyi t'a kɔnɔ tuguni mais muso ko k'ale bɛna a sara a bɛna a sara cogo di ko wari t'a kun aw t'a to u m'a fɔ ko san 5 ka so wa u b'a ka biɲɛw sɛnsin ni fɛn b'i bolo kasokɛ m'o de fɔ a donc n'ala sɔnna ma cours fana na min mana b'o la Keba nana n'o ye wulada fɛ an n'o fara an ka kunnafoni tɔw kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu sɔgɔlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo radio so minnu fana bɛ yen n'olu bɛ ka an ta diɲɛ fan 14 fɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo an ka cɛ n'o o ye Ba Sakɛ ye k'a k'a yɛrɛ kɛ maa ye ten a k'a yɛrɛ kɛ maa ye a tununen don tununi man jugu dɛ nka kibaruya ka sɔrɔ de ka ɲi a k'an bɛɛ ni Ala n'a kira sɔnna a ma nɛgɛ kaɲɛ 18 i Keyita